Demesi jawarani filabagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ani wagati na aw minnu sigilen bɛ ka aga jabaran lajɛ an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ye ni an ɲɔgɔn sɔrɔ an y'a fɔ dɔgɔkun an bɛ wele bila Aziz Traoré ma an bɛ don an ka jamukan kɔnɔ n'o Demes TV School ou bien Demes TV ka walanbulo o kun ye pour que aw bɛ se ka an ka fɛn caman fɔ cogoya min na i n'a fɔ an yɛrɛ bɛɛ jɔlen don a kan bamanankan an bɛ se k'o k'an ka langue officielle cogoya min na pour que a ka don an ka kalanso la an ka kalan kɛ n'a ye parce que n'i y'a jateminɛ jamana si tɛ évoluer ou bien jamana si tɛ taa ɲɛ ni min yɛrɛ ka kan don ba la o de ye an sigikun yɛrɛ ko bamanankan na bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ de la o de kama Demes TV ɲɛmaaso fana ye laɲini kɛ Aziz fɛ dɔgɔkun an b'a wele ka na an bɛ kuma fɛn dɔ kan i n'a fɔ an ka vidéo caman tɛmɛlen a bɛ to k'o lajɛ cogoya min na o de kama bi an y'a ɲini tuguni an ni Aziz ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin semaine kɔnɔna yan an bɛna boli min kan bi ale de ye multiplication ni dɔw b'a fɔ ko sigiyɔrɔ Mali voilà dɔw a bɛ fɔ ko sigiyɔrɔ Mali donc an bɛna bi baro kun de bɛna bolo o de kan mais sɔnni cɛ min Aziz yɛrɛ bila ni folikan min bɛ aw bolo sɔnni an ka don émission kɔnɔ komi jamukan minnu bɛ tɛmɛ a bɛ to ka fɔ a ka to ka commentaire kɛ a la pour que a b'a fɛ an ka min kɛ an bɛ se k'o fana fara an ka baara dɔw kan Aziz n tɛ ba n cɛ awa bon bɛɛ lajɛlen fo a mɛnna mɔgɔ caman tun ye ni kalansen ninnu laɲini k'an ka kalanw kɛ tantɔ donc u bɛ se ka ɲɔgɔn labɔ a kalama u bɛ se k'u sɔgɔlen to Demes TV la donc hali ni an bɛ ka gɛrɛ école ta la donc an yɛrɛ bɛna teliya sisan an bɛna école caman ɲɛfɔ y'a ye voilà donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka ja ninnu cari min ninnu denw bɛ kilasi min na n'an sera kilasi min ma an b'o fana fɔ u k'o ta k'o yira o la a bɛ i n'a fɔ jamana ko la a ma se an ka nafoloba bɔ dɔnniya sɔrɔli la dɔnniya kan ka sɔrɔli kan ka nɔgɔya jamanadenw ma parce que an y'a ye Europe dɔnniya sɔrɔli ka nɔgɔn tiɲɛna donc an fana bɛ se ka nɔgɔya n'an ka kan ye mɔgɔ caman tun y'a laɲini donc a kɛtɔla filɛ nin ok komi n yɛrɛ y'a fɔ n ko bi bakuruba u bɛna boli sigiyɔrɔ Mali de kan donc caman min na n'a y'a fɔ sigiyɔrɔ Mali caman fɔ u bɛ kalan cogo di an yɛrɛ ka kan na donc u sɔgɔlen to an na u bɛna o leçon de bɛna d'u ma bi voilà école maître dɔw ye n wele hali ka bɔ Sikaso Bamako yan nɔ yɔrɔ caman k'u bɛ ka ja ninnu lajɛ ko k'an k'an cɛsiri kosɛbɛ min na min fɔ vidéo kɔnɔ u k'a dɔn ko n y'u ka folikan lase donc k'an k'an cɛsiri k'olu b'a lajɛ an nɔfɛ k'u fana bɛ to k'a ladege kilasi kɔnɔ donc an b'a fɔ u ɲɛna fana min ka teli a la kosɛbɛ u maîtriw ka lafasalikɛ tɔn min bɛ yen n'o ka syndicat ye k'u ka lajɛ u k'an ka kankow kɛ sɛbɛ ye olu fana bɛ se k'an dɛmɛ a la kosɛbɛ ani AM mɔgɔw donc an bɛ taa sigiyɔrɔ Mali o y'a bamanankanlama ye français la u b'a fɔ ma ko multiplication o la n ko kan tɛ bali ka bila multiplication n'ale taamasiyɛn ye nin ye voilà taamasiyɛn filɛ o mɔgɔw ka kan ka min faamu multiplication na école la u b'a kan kun an b'a tableau de durusi 2 fois 1 2 2 fois 2 an b'o de durusi kelen sigiyɔrɔma fila sigiyɔrɔma kelen fila fila sigiyɔrɔma fila naani fila sigiyɔrɔma saba wɔɔrɔ fila sigiyɔrɔma naani seegin an b'o de durusi mais multiplication yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn i b'a dɔn multiplication ni farankan bɛɛ ye kelen n b'a misali yir'i la fila an b'o fara fila kan k'o fara fila kan o bɛ bɛn jeli ma ani an b'a fɔ k'a taamasiyɛn ye nin fila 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 nin ye fila sigiyɔrɔma joli saba donc nin kɔrɔ de filɛ nin ye an ka lajɛ n'i ye fila fara fila kan bɛɛ k'a lajɛ naani tɛ ka naani k'o fara fila kan wɔɔrɔ o tɛ voilà donc nin bɛ bɛn wɔɔrɔ ma o kɔrɔ ye ko saba sigiyɔrɔma fila o fana bɛ bɛn wɔɔrɔ ma y'a ye nin taamasiyɛn in de kɔrɔ ye ko sigiyɔrɔ Mali misali la kamifan den kelen dɛrɛmɛ 10 kamifan den 5 o bɛ bɛn jeli ma i y'a ye sigiyɔrɔ Mali nafa ye nin de donc kamifan den kelen 10 o filaw bolo o tɛ kamifan den 5 ko tɛ donc a filɛ kelen fila saba naani duuru i y'a ye donc nin de kɔrɔ ye ko bi duuru donc 10 k'o sigiyɔrɔma kelen fila saba naani duuru i y'a ye donc ni o sigiyɔrɔ Mali bɛ kɛ cogo min na an bɛ n'o kɔrɔ fɔ donc a bɛ bɛn 10 sigiyɔrɔma duuru tɛ 50 ye bon an ka comme an ka wari jasilen don a bɛ na 250 la o fana bɛ na nin na
maintenant an bɛna kɛcogo de yira sisan a bɛ kɛ cogo min na an y'a sɔrɔ cogo min na donc o b'a an yamaruya sisan an bɛ don an ka sigiyɔrɔmali fɔlɔ kɔnɔna na y'a dɔn an bɛ to ka deli ka sɛbɛn ten a fɔlɔ o ye sigiyɔrɔmali nɔgɔmaninw ye nɔgɔmaninw na an bɛ taa 6 k'o sigiyɔrɔma 2 o bɛ bɛn jeli ma 5 o sigiyɔrɔma 3 o bɛ bɛn jeli ma donc nin kɔrɔ de 5 k'o fara 5 kan k'o fara 5 kan donc o bɛ kɛ 15 6 sigiyɔrɔma 2 o kɔrɔ de 6 k'o fara 6 kan o bɛ kɛ 12 il y a une multiplication là. Donc ni ye an y'a dalen kɛ donc n'a ye maa min ja i bɛ se k'a sigi 6 sigiyɔrɔma 2 o bɛ bɛn 12 mathématique gɛlɛya bɛ min n b'a dɔn yan'an kɔni ka ninnu fɛn ninnu bɛɛ ban e yɛrɛ fana bɛ se ka mati ni physique ninnu cours kɛ n'i y'a faamuya kosɛbɛ kɔni voilà donc sigiyɔrɔmali fana na an ka dɔn k'a fɔ ko bɛnkan dɔ b'a la misali la a k'o sigiyɔrɔma b la o kɔrɔ de fana ye ko ka b k'o sigiyɔrɔma a la nin ye bɛnkan dɔ ye misali la 5 sigiyɔrɔma 3 o bɛnna 15 ma an bɛna a lajɛ n'a sɔrɔ 3 fana sigiyɔrɔma 5 n'o bɛ bɛn 15 ma o kɔrɔ ye 3 k'o fara 3 k'o fara 3 3 1 fila 3 4 5 6 9 12 donc o kɔrɔ ye ni bɛnkan ye tiɲɛ ye ka a sigiyɔrɔma b la o fana kɔrɔ de fana ye ka b sigiyɔrɔma a la donc o kɔrɔ ye sigiyɔrɔma la hali n'u sigiyɔrɔ falenna a tɛ jaabi falen jaabi bɛ to a nɔ kelen na a bɛ n'a fɔ kafoli bɛ cogo min na n'i ye kafotaw sigiyɔrɔma falen u sigiyɔrɔ falen a tɛ jaabi falen a tɛ tiɲɛni don jaabi fana na voilà donc ni tun ye ka sigiyɔrɔmali nɔgɔmani kɛ k'a yira mɔgɔw la u k'a dɔn k'a fɔ k'a kɔrɔ de fana ye ka fɛn kelen ta i y'a kafo a yɛrɛ la fo siɲɛ hakɛya dɔ a bɛɛ ye kelen voilà a bɛɛ ye kelen mais komi nin ka jan ni nin ka jan u bɛ nin kɛcogo yira an na donc o yɛrɛmadɛmɛlanw de o de bɛ wele ekɔli la ko table de multiplication yɛrɛmadɛmɛlanw donc a b'olu durusi walasa ni table de multiplication dira aw ma aw ka se ka a kɛ donc ninnu tun ye multiplication nɔgɔmaniw ye misali la n'an bɛna 25 k'o sigiyɔrɔma 2 an bɛna lajɛ o bɛ bɛn jeli ma 25 sigiyɔrɔma 2 a bɛ bɛn komi an delilen don min na an b'a sigi ka a kɔrɔ kɛ 25 ka sigiyɔrɔma 2 la o bɛ bɛn n'a bɛ tan bɛɛ k'a lajɛ sigiyɔrɔmali la n'i bɛ sigiyɔrɔma nin de la fɔlɔ k'o jaabi sɛbɛn ka tila k'a sigiyɔrɔma nin na k'o jaabi sɛbɛn o tɛ voilà bon an dun y'a fɔ hali ka foli la n ko n'an ye fɛnw fara ɲɔgɔn kan ou bien n'aw sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na n'a cayara ni 9 ye dɔrɔn a bɛ kɔfɛta a b'o sɛbɛn ka ɲɛfɛta minɛ 2 sigiyɔrɔma 5 o bɛ bɛn 10 ma 2 sigiyɔrɔma 5 ani 5 sigiyɔrɔma 2 o bɛɛ ye 10 ye donc 10 a filɛ an bɛ kɔfɛta de sɛbɛn ɲɛfɛta tɛ sɛbɛn dɛ yan fu n bɛ kelen minɛ ka foli la aw bɛ kelen fara nin de kan ka sɔrɔ k'a kɛ mais sigiyɔrɔmali la sigiyɔrɔmali la aw bɛ u sigiyɔrɔma ɲɔgɔnna de fɔlɔ ka sɔrɔ ka kelen in fara a kan n bɛ segin a kan n'a y'u sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na n'a hakɛya cayara ni 9 ye aw bɛ kɔfɛta sɛbɛn min bɛ ɲɛfɛ k'o minɛ a bɛ sigiyɔrɔmali de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka marata in fara jaabi kan an bɛ sigiyɔrɔmali de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka marata fara jaabi kan jaabi tɛ fara dɔ kan ka sɔrɔ ka sigiyɔrɔmali kɛ an bɛna a ka 2 bɛɛ kɛ i bɛna ye 2 sigiyɔrɔma 2 o ye 4 ka 4 fara 1 kan o ye 5 50 donc nin kɔrɔ ye 25 sigiyɔrɔma 2 o bɛ bɛn 50 ma or an ye nin sigiyɔrɔmali de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka 1 fara a kan donc an b'a misali kelen ta k'a lajɛ k'a yira mɔgɔw la 2 sigiyɔrɔma 5 o ye 10 an bɛ fu sɛbɛn an bɛ 1 minɛ n'i ye 1 fara nin kan a bɛ kɛ 3 2 sigiyɔrɔma 3 o ye 6 e m'a ye
bɛɛ kɔni b'a dɔn 25 den fila u bɛ bɛn 50 de ma a tɛ bɛn 60 ma donc nin kɔrɔ de ye ko n'aw ye ni jateden cayara ni 9 ye n'aw ye kɔfɛta sɛbɛ ɲɛfɛta bɛ minɛ de fɔlɔ sigiyɔrɔmali de bɛ kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a fara jaabi kan sɔrɔ k'a sɛbɛ a faamu non ni fili bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ dɛ voilà donc parce que dɔw bɛna fɔ kafoli la an ye nin fara nin kan ka sɔrɔ k'u kafo mais sigiyɔrɔmali la a b'a kafo ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka minɛ k'u fara voilà a b'a kafo ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka ok Azizi komi an yɛrɛ ka kalan an b'a fɔ dɛmɛsi walanbulo bamanankan ye dɔ fana ye jamukɛ in ye ko vraiment a ka d'a ye muso de fana don ale fana ye an ka yiri ni an ka fɛn caman bɛ k'o fara ɲɔgɔn kan ka tila k'a yɛrɛ k'a ka tɔgɔ k'a yira pour que an yɛrɛ b'a fɔ kuma bɛɛ an ka kɛ an yɛrɛ ye i n'a fɔ yɛrɛ b'a fɔ jamukɛw na cogoya min na ale fana y'a décidé ka fɛn dɔ fara ɲɔgɔn kan a y'a dilan ni an yɛrɛ ka fɛnw ye pour que an bɛ se ka a kuma in fana fɔ émission na a bɛ se ka ladɔn cogoya min na donc ale ye bébé production ye a ka minɛnw b'an bolo n'an bɛ se k'o yira mɔgɔw la fana. Ok. Voilà. Comme an ka kɛlɛ kan ka kan yɛrɛ ye. Donc ale fana bɛ baro k'a yɛrɛ ye ko pour que an fana bɛ se k'a fɔ jamukan na parce que jamukan yɛrɛ diyara a fana ye donc an ka base ye ko pour que bamanankan in bɛ se ka don ba la donc n'i y'a ye jamana yɛrɛ bɛ taa ɲɛ o k'a sɔrɔ i ka kan min yɛrɛ bolo donc ale fana ka baaraw caman fana basilen bɛ yan kan. Ok, o de la mɔgɔ minnu b'a fɔ k'an tɛ se k'an ka kan ta ko parce que ko savant ma bɔ an na ne b'a ye a ma faamu savant nana français min fɛ il faut que savant nana savoir de fɛ dɔnniya donc savant ye dɔnnibaga de mɔgɔ min sera nin bɛ i n'a fɔ Lipton yɛrɛ ni kɔni kasa ka di tiɲɛ na ok a y'an ka jamukan kanu ko a diyara n ye kosɛbɛ ala ka kanu to ko n y'a ka feerefɛnw ye a tɔgɔ bébé production donc a tigi y'a kanu ka ala bila anglais la parce que anglais la production o ka ɲi kosɛbɛ duguma a y'a sɛbɛ kengeliba voilà nin ye kengeliba ye o y'an ka kan ye o ka ɲi kosɛbɛ ɲamaku ye o ka ɲi kosɛbɛ nin ye te ye o ka ɲi donc hali n'a sɔrɔ te o ye kumaden wɛrɛ ye o bɛ bɛn kosɛbɛ ayi o tilala k'a labɛn i n'a fɔ Lipton ta kɛcogo bon ni dun y'a ta k'a lajɛ o la n y'a fɔ n ko in ka teli quoi ne kɔni bɛ cogoya min dɔn an tun bɛ an ka kangalibaw jalan de ta k'a kɛ daga la n'a wuli n'a mɔna an b'a a sɛnsɛn bon nin dun bɛ cogo min na sa n'a bɛ Lipton cogoya la tan o kɔrɔ n'i y'a bila fɛngɛ kɔnɔ n'a wulila sɛnsɛnni t'a la o ye taaɲɛ ye kosɛbɛ k'an y'a ka fɛngɛw ye a diyara an ye kosɛbɛ a mɔgɔw yɛrɛ ɲɛ b'a la ni ma bɔ fɛ rɔsi u yɛrɛ de y'a dilan yan nɔ ka tila k'a lasago k'a ɲɛ a filɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la a filɛ nin a filɛ voilà k'a ɲɛna kosɛbɛ ko n y'a ka baaraw ye a diyara an ye kosɛbɛ bon nin tɛ nin ye ten ni mɔgɔw ye ninnu fɛn ninnu san hali k'a nɛnɛ parce que kɔni ɲɛ b'a kasa la cogo min na kasa ka di tiɲɛ na bon gouvernement bɛ se ka nin ko in yɛrɛ don ba la kosɛbɛ parce que i b'a ye tubabu ninnu ta bɛ b'u ka yɔrɔw la ka na a fana bɛ daminɛ ten de mais nin lajɛ i bɛ taa sɔrɔ tubabu ye binka wuli minnu kɛ yanni k'u ta lasago tan nin tigi t'o kɛ parce que nin tigi nana k'a sɔrɔ ninnu fɛn ninnu ɲɛdɔnnen don ka ban donc ale b'an ta a ma taa foyi ta a y'an ka u lajɛ kangaliba ka kangalibaw ninnu lasago k'u bila tantɔ a ɲɛna a ɲɛna kosɛbɛ a diyara an ye donc a tɔgɔ ye bébé production de bon nɛgɛjuru sira fana b'a kan ok ni baasi tɛ a bɛ yamaruya di an b'a ka nɛgɛjuru sira sɛbɛn o fana bɛ se ka sɛbɛn ok k'a ka nɛgɛjuru sira ye karamɔgɔ yɛrɛ kosɛbɛ voilà nɛgɛjuru sira 67 55 65 a bɛ sɔrɔ tuguni 76 fu ani 2 56 44 k'a bɛ sɔrɔ olu la ok a diyara n ye kosɛbɛ n ye bonya ye k'ala k'a ka dilanenw lataa ɲɛ
ko san nataw la u ka fɛɛrɛw kɛ tuguni u bɛ se ka an ka fɛn minnu bayɛlɛma tuguni ka fara a kan bon hali ninnu bɛ se ka bila alimentation na effectivement nin cogo kɔni na a bɛ se ka bila alimentation na parce que a bɛ cogo min na nin kɔrɔ ye k'a kan ka se ka sigi ɲɛ t'a la non a bɛ sigi voilà a bɛ sigi donc nin ka ɲi kosɛbɛ et puis a lasago cogo ɲɛna a ɲɛna k'an ye bébé production ka fɛnw ye a diyara an ye kosɛbɛ a y'an ka jamukan kanu k'an yɛrɛ fana b'a kanu a diyara an ye a dɔɔnin bɛ yen an bɛ se k'o yɛrɛ fana goûter k'a lajɛ n'a sɔrɔ n'o fana bɛ cogoya min na ne yɛrɛ ko min yan ko jama ka hakɛ to kalanfa man kan tɛ ka fɛnw min kilasi kɔnɔ mɛ a bɛ bɛn o don minɛ a ka ɲi kosɛbɛ yɛrɛ n'a fɔra an ka kan yɛrɛ ye non seko ni dɔnko i y'a ye bon nin bɛ nin dilan cogo min na i ka nin di mɔgɔw ma bɛ ka denmisɛnninw d'a ma k'a k'u dege a dilanni na a ka f'u ye bamanankan na dɔrɔn i b'a ye denmisɛnninw ka faamuyali bɛ teliya a la mais n'a fɔra ko fɛnw de ka taa kangaliba tɔgɔ ɲinili daminɛ tubabukan na le de kan ka bila ɲɛma la de kan ka bila ɲɛma ça c'est un problème ma filɛ kangaliba a banna et puis k'a lasago k'a bɛn diɲɛ fɛnw lasago cogo ma donc ni ɲɛna kosɛbɛ k'ala k'u ka fɛnw lataɲɛ kosɛbɛ donc n b'a dɔn a diyara an bɛna diya mɔgɔ minnu ye olu n'a tigi lasɔrɔ o b'a sɔrɔ ok a diyara n ye a n'a banna an ka foli bɛ bébé production yɛrɛ ye ni ɲɛna kosɛbɛ ni diyara n ye mɔgɔw y'u ka seko ni dɔnko yira an ka tabiya finiw la dɔw y'a yira samaraw la nka nin y'a yira an ka mifɛnw yɛrɛ la ni ɲɛna kosɛbɛ kangaliba o y'an ta ye ɲamaku o y'an ta ye ala dabilenni ninnu a fɛn bɛɛ y'an ta ye donc n'u sera ka an ka mifɛnw yɛrɛ fana kɛ tan tɔ nin bɛ diɲɛ taga ɲɛ de kɔfɛ an ka kan yɛrɛ o t'a yira k'an kana ninnu fɛn ninnu kɛ dɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn nin filɛ nin lasago cogo ka ɲi ji y'a sɔrɔ a ɲigira o kuma t'a la kosɛbɛ ni ɲɛna kosɛbɛ mais Azize ye nin kɛ sisan dɔ bɛ nin ye i bɛ taa sɔrɔ ale tɛ Bamakɔ yan ou bien a bɛ Bamakɔ yan mais a t'a dɔn a bɛ sɔrɔ cogoya min fana jamanaw ka nɛgɛjuru siraw la mɔgɔ fɛn fɛn mana sigiyɔrɔ fana i b'a sɔrɔ a bɛ Bamakɔ quartier dɔ fana na yan sigida dɔ la bon misali la sisan ni mɔgɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ olu mana nin don cogo cogo olu b'a tigi lasɔrɔ mais mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan walasa olu ka nin tigi lasɔrɔ Mali hakili ye jɔn ye bi Mali fɛngɛ fara kan Mali ta taamasiyɛn tɛ nin yan voilà o de la an ka rappeur b'a fɔ ko 223 c'est le Mali voilà 223 n'aw y'o bila nɛgɛjuru sira in ɲɛma dɔrɔn a bɛ Mali ta lasɔrɔ a b'a sɔrɔ donc ni mɔgɔ minnu mako bɛ ne yɛrɛ fana la n bɛ n ka nɛgɛjuru sira d'u ma voilà a tigi ye n kanu n'a ka a ye n ka émission kanu n'a ka baara ɲumanw ye n fana bɛ n ka nɛgɛjuru sira bila dugu ma donc ni hakilina bɛ maa minnu fɛ a kow kan voilà a banna ok an bɛ tɛmɛ ni walan ye halisa an tun bɛ sigiyɔrɔ Mali de la an ye 25 an y'o sigiyɔrɔma 2 ta k'a lajɛ a bɛnna 50 ma o de la ni ye wagati min na buru tun ye 50 ye voilà donc buru kilancɛ tun ye 25 buru kilancɛ 2 o bɛ bɛn 50 ma o jate kɛcogo de filɛ nin ye bon ni ne bɛ ka kɛ denmisɛnninw kun français la u bɛ taa n'a ye ten tɔ u bɛ se 7e na mati bɛ tila o la donc n'a tilal'u la olu bɛ sira fara u bɛɛ lajɛlen bɛ taa kan kalan sira kan kan kalan ka ɲi kosɛbɛ hali n'i y'a mɛn i bɛ mati ɲɛfɔ i b'a kan mɛn de voilà 6 faransi mathématicien o kan kalanna o président o mun ni mun bɛɛ b'a dɔn 6 o ye 6 ye voilà donc ni tun ye k'a yira n'aw ye sigiyɔrɔ Mali kɛ n'aw ye jateden 2 sɔrɔ n'a ye min bɛ kɔfɛ k'o sɛbɛ fɔlɔ min bɛ kɔfɛ k'o sɛbɛ maintenant nin ye biw ka place de sigiyɔrɔ o tɛ ale tɛ fara dɔ kan ka sɔrɔ ka sigiyɔrɔ Mali kɛ dɛ sigiyɔrɔ Mali de bɛ kɛ fɔlɔ k'ale fara o jaabi kan a faamu donc nin kɔrɔ ye o bɛ bɛn 50 ma bon yan'an bɛ tɛmɛ an tun bɛ to k'a yira n ko n'an ye jate kɛ k'a sɔrɔ a ma kɔrɔ ma kɛ kalanfa yɛrɛ fɛ fɔlɔ kalanbon kɔnɔ k'a dɔn k'a y'a sɔrɔ ou bien a y'a jɛ aw yɛrɛ bɛ se k'a kɛ i ka dɔn k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ walima i y'a jɛ an b'a daminɛ ni o fana bɛ sigiyɔrɔ Mali la quoi mɔgɔw ye nin ye ka ban dɛ an bɛ nin yɔrɔ in jɔsi kalan man gɛlɛn o wa école maître yɛrɛ bɛ se ka nin baden kɛ
ka ɲɛ ka tɛmɛ ne kan sabula olu b'a la san caman an bɛ misali fitinin ta an bɛ 3 an b'o sigiyɔrɔma 2 o bɛ bɛn 6 ma o bɛ bɛn 6 ma o tɛ walasa I k'a dɔn k'i ye nin jate in sɔrɔ kosɛbɛ a lajɛ dɛ n tɛ sigiyɔrɔmali taamasiyɛn I bɛ segin o taamasiyɛn belebeleba kan kɛrɛfɛ a lajɛ dɛ a lajɛ kosɛbɛ sanfɛta an b'o bila yan dugumata I b'o bila duguma o tɛ I bɛ nin to yen pewu dɛ I bɛ nin bɛɛ to yen kɔrɔ I bɛ nin ni sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na n'o bɛnna min ma I b'o sɛbɛn kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka jaabi k'o sɛbɛn kɛrɛfɛ ni kɛrɛw kɛra kelen ye I y'a sɔrɔ ni kɛrɛw ma kɛ kelen ye I y'a jɛ sani misi yɛrɛ k'a kɔrɔ kɛ c'est comme n'a dira aw ma école la n'i y'a kɛ dɔrɔn I yɛrɛ b'a k'i ka brouillon kan kɛrɛfɛ o bɛ taa cogo di 3 sigiyɔrɔma 2 3 k'o fara 3 kan o tɛ 6 ye an b'o 6 sɛbɛn yan jaabi ye joli 6 an b'o sɛbɛn yan nɔ o ma bɛn ɲɔgɔn ma o bɛnna ɲɔgɔn ma o kɔrɔ ye k'an y'an ka nin sigiyɔrɔmali sɔrɔ k'a sɔrɔ hali mɛtiri ma a kɔrɔ kɛ fɔlɔ c'est comme hali aw ka feuilles ma corriger mɛtiri fɛ mɛtiri a b'a dɔn I yɛrɛ b'a dɔn k'i y'a sɔrɔ ninnu ye diɲɛ voilà fo ka bɛn ɲɔgɔn ma ninnu ye diɲɛ bɛnkanw ye an bɛ taa ni dɔ wɛrɛ ye komi tuma bɛɛ sigiyɔrɔmali tɛ kelen kelen ni sigiyɔrɔmata ye 2 ye sisan I n'a fɔ 25 ka sigiyɔrɔma 2 écoleden 2 y'a kɛ fɔlɔ ye 50 sɔrɔ filanan ye 60 sɔrɔ an k'a kɔrɔ kɛ k'a lajɛ an bɛna lajɛ ni nin y'a sɔrɔ nin tɛ jateden 2 ye wa mɔgɔw k'a lajɛ dɛ I bɛ nin fara ɲɔgɔn kan donc n'a I b'o fara ɲɔgɔn kan de quoi ni jateden ye 2 ye ou bien 3 ou bien 4 n'a ka ca ni 1 a b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'a bɛn hali u faralen ɲɔgɔn kan n'a bɛnna jateden 2 ma a b'u fana fara ɲɔgɔn kan f'a ka bɛn jateden 1 ma misali la 25 tɛ nin yan walasa I ka d'a la k'i y'a sɔrɔ bɛ y'a jɛ n'o ye prévu ye I bɛ 2 fara 5 kan 2 k'o fara 5 kan n'a sɔrɔ 1 tun bɛ yan an tun bɛ 2 fara 5 kan k'o fara 1 kan an bɛ tila ka s'a bɛɛ ma ka 2 fara 5 kan o ye 7 an b'o bila yan nin 1 de bɛ yan an b'ale 1 bila yan donc 7 sigiyɔrɔma 2 o kɔrɔ ye 7 k'o fara 7 kan 7 sigiyɔrɔma 2 kɔrɔ tɛ ko ka 7 fara 2 kan dɛ 7 k'o fara 7 kan o tɛ 7 den 2 o tɛ 14 14 a bɛnna den joli ma 14 o bɛnna 2 ma n'an bɛ fɛ ka prévu kɛ k'a lajɛ k'an y'a sɔrɔ an bɛ ninnu fara 2 fara ɲɔgɔn kan donc an bɛ 1 an b'o fara 4 kan o ye 5 ye an b'o 5 sɛbɛn kɛrɛfɛ o tɛ an bɛna jaabi la an ka jaabi ye 60 ye yan 60 an bɛ 6 fara fu kan o ye joli ye o ye 6 ye yala ninnu kɛra 1 ye wa non ma kɛ 1 o kɔrɔ ye ko 25 sigiyɔrɔma 2 o jaabi tɛ bɛn 60 ma o kɔrɔ ye nin tigi filila ɔ écoleden min y'a kɛ tan an k'o ta an k'a lajɛ 2 k'o fara 5 kan o ye 7 ye an b'o bila yan 2 min bɛ duguma an b'o ta 7 sigiyɔrɔma 2 14 14 an b'o fara ɲɔgɔn kan o ye 5 ye 5 fara fu kan o ye joli 5 a 2 kɛra 1 o kɔrɔ ye ni écoleden de y'a sɔrɔ donc hali maa minnu bɛ foro kɔnɔ u kan ka dɔn k'a fɔ ko kuden 25 n'i y'o fara kuden 25 kan o bɛɛ bɛ bɛn kuden 50 de ma a banna multiplication o dɔrɔn de ye k'a lacaya dɔrɔn a banna donc nin multiplication tiɲɛ yira cogo di a faamuna ɔ ni mɔgɔ min sɔgɔlen don DMS TV la sisan yanni k'a fɔ ko ne den vaurien ye mathématique la école la jɔ n bɛ cours kɛ mɛtiri ta ka d'a ma cours kɛ mɛtiri ta in fana na yɔrɔnin dɔ bɛ yen o t'o ɲɛfɔ kosɛbɛ ni jamana ko k'a bɛ taa ɲɛ an k'a tiɲɛ fɔ siɲɛ kelen k'a daminɛ kilasi fitininw na ka taa bila fo 9e na mɛtiri minnu bɛ cours kɛ écoledenw kun dɔw ta ye tiɲɛ sira ye o ka ɲi mais dɔw bɛ min yira écoledenw na cours la u bɛ t'o kelen de di écoledenw ma kilasi kɔnɔ walasa écoledenw ka moyenne sɔrɔ a ka fɔ ko cours jɔda yira ale bɛ min k'a kunna so o kelen bɛ taa kɛ kelen di kilasi kɔnɔ walasa écoleden k'a sɔrɔ a ka fɔ ko cours jɔda yira mais i b'a ye n'u sera ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ labɛn jamana yɛrɛ kɔnɔna jamana yɛrɛ fɛ DEF walima bagi o tɛ yen parce que mɛtiri min bɛ cours di écoleden ma so
mun de b'a yira ko maître ka sujet sugandilen de bɛna di ekɔlidenw ma foyi t'o yira foyi t'o yira mais n'a aw degera kɛcogo la kalan yɛrɛ o de i bɛ degi ko kɛcogo de la kalan o dɔrɔn de a faamu a faamuna ɔ fulaw kana na dɔ wɛrɛ fɔ dɛ donc ni tun ye sigiyɔrɔmali ye hakɛ dɔw bɛ sanfɛ hakɛ kelen dɔrɔn bɛ duguma tuma dɔw la hakɛ min bɛ sanfɛ ani hakɛ min bɛ duguma o bɛ se ka caya an bɛ na ni o misali fana ye mɔgɔw ye nin ye ka ban an bɛ taa n'a ye ɔ yanni mɔgɔw k'a kɛ sisan ko bɛ marché tiɲɛ tɛ sa mais n bɛ 2000 ta k'a di kurukɛmɛtiri ma so ɔ u ka DMS TV lajɛ i tɛ DMS TV lajɛ siɲɛ kelen mɔgɔw n'a faamu dɛ et puis kurukɛmɛtiri bɛ taa fɔ tubabukan na an m'an ta fɔ bamanankan na bon hali n'a ka di mɔgɔw ye an bɛ faransɛ kuru fana di yan mɔgɔw b'a faamu an bɛ mɔgɔw degi faransɛ la bamanankan kelen fɛ u bɛ se ka kɛ fana adamadenw minnu bɛ yen k'u ti faransɛ mɛn quoi u kana bila u kunna ko a taara ka dan kɛ n'adamaden ma sa kɔni i bɛ se ka kalan kɛ min bɛ bɛn i ka waati kalan ma o bɛ bɛn donc misali la n'u ye 200 57 k'o sigiyɔrɔma 32 la o bɛ bɛn jeli ma an bɛ jateden nɔgɔman ta walasa mɔgɔw k'a faamuya an bɛ nin kɛ o mana bɔ yen an bɛna jateden belebelebaw ta dɔɔnin k'a jira mɔgɔw la 9 ani 558 an bɛ n'o sigiyɔrɔma 2000 o ni an ka taa ye dɛ 300 ani 51 donc n'an ye ni fila kɛ joona yɛrɛma dɛmɛlanw fana bɛ multiplication na donc an bɛ teliya an bɛ don multiplication na ni gɔrɔ b'a la an ka sigi ɲɔgɔn kan k'a kɔrɔ kɛ k'a sigiyɔrɔma 30 ani 2 bon nin na jagoya tɛ ko a sigitɔ la k'i ka fɔlɔ bila fɔlɔ duguma fila jagoya t'o ye ale t'a la yɔrɔ min sɔrɔ dɔrɔn a bɛ bɛn mɔgɔw k'a lajɛ kalan ye ɲɛ yira de 2 sigiyɔrɔma 7 o bɛ bɛn 14 14 n bɛ 4 sɛbɛn n bɛ 1 minɛ 2 sigiyɔrɔma 5 o bɛ bɛn 10 ka 10 fara 1 kan 11 n bɛ 1 sɛbɛn n bɛ 1 minɛ 2 sigiyɔrɔma 2 4 k'o fara 5 kan k'o fara 1 kan 5 donc jaabiw de bɛ sɛbɛn ɲɔgɔn duguma o tɛ nin banna yɔrɔ or an bɛna an pan ka na yan tiɲɛ de don n'an bɛna an pan ka na filanan na o kɔrɔ ye an b'an pan nin fana kunna an bɛna filanan na yan donc an bɛ taa filanan na cogoya min na an bɛ taa filanan fana na kɔrɔ ɲinini fana na ten de don an bɔra nin na o ye nin ye or an bɛ ka na nin na n'an bɛ ka na nin na donc an bɛ pan nin kunna a tɛ fɔ yɔrɔ ko nin k'o sigiyɔrɔma na ko bɛ na nin dugumala voilà donc n'an bɔra fɔlɔ la nin ye sira fɔlɔ bannen an bɛ ka na filanan na donc sira filanan de bɛna daminɛ sira filanan fila bɛ daminɛ ni jateden filanan de donc a bɛ tɔmu bila yan o ye fu ye n'u b'a fɔ ko je décale d'un rang donc n bɛ pan yɛrɛ kelen kunna donc n bɛ na yan 3 sigiyɔrɔma 7 o bɛ bɛn 20 ani 1 20 ni 1 n bɛ 1 sɛbɛn n bɛ 2 minɛ 3 sigiyɔrɔma 5 o bɛ bɛn 15 15 fara 2 kan 17 17 n bɛ 7 sɛbɛn n bɛ 1 minɛ 3 sigiyɔrɔma 2 o bɛ bɛn 6 k'o fara 1 kan 7 n bɛ 7 sɛbɛn i y'a ye n'a bɛ tan sisan yan sigiyɔrɔmali tɛ kɛ a b'olu fara ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn farankan de bɛ yen 4 fara fu kan o ye 4 1 fara 1 kan 2 5 fara 7 kan o bɛ taa fo 10 ani 2 n bɛ 2 sɛbɛn n bɛ 1 minɛ 1 n b'o fara 7 kan o bɛ bɛn 8 ma yanni an k'a sɛbɛn tan n t'a datugu dɛ parce que n ma da la ni n y'a sɔrɔ n b'a kɔrɔ kɛ k'a lajɛ n bɛ nin belebeleba sɛbɛn nin prévu bɛ kɛ cogo di mɔgɔw bɛn'u yɛrɛ ɲininka voilà n yɛrɛ tun b'o de fɔ n ko nin prévu ye tɔw la an ye dugumata in de ta mais nin na nin bɛ yen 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 a bɛ kɛ cogo di ekɔlidenw k'a dɔn k'a fɔ ko jate fɛn fɛn bɛ d'u ma ekɔli la a bɛɛ kɔrɔ kɛlen don k'a ban mais an bɛ fɛ komi an tɛ fɛ a ka kɛ dɔnniya tununɲɛw ye an b'a kɛcogo yira aw la n'o tɛ n'i y'a don mansin kɔnɔ dɔrɔn mansin b'a bɔ an ka taa an bɛ sanfɛtaw fara ɲɔgɔn kan ka 2 k'o fara 5 kan 7 ka 7 fara 7 kan 14 14 an bɛ 1 fana fara 4 kan
an bɛ nin fara nin kan k'o fara nin kan o bɛ bɛn 10 ani 4 10 4 kelen k'o fara 4 fana kan o bɛ bɛn 5 ma an b'o sɛbɛn sanfɛ o tɛ sanfɛta de ye o sanfɛta o sɛbɛn sanfɛ an tɛna duguma yan o bɛ na duguma yan nɔ 3 k'o fara 2 kan o 5 ye 5 sigiyɔrɔma 5 an bɛ taa fɔ 20 ni 25 25 filɛ 25 donc an b'a kɛ 2 fara 5 kan o ye 7 an bɛ 7 sɛbɛn kɛrɛfɛ donc sanfɛta o de filɛ yan dugumata o filɛ ni sigiyɔrɔmalen ɲɔgɔn na tɛ sigiyɔrɔmali taamasiyɛn 5 sigiyɔrɔma 5 o jaabi an y'o fana fara ɲɔgɔn kan o de bɛnna 7 ma an b'an pan nin kunna k'an pan nin kunna an bɛna jaabi la fo jaabi laban i bɛ jaabi de fara ɲɔgɔn kan sisan donc ni jatedenw cayara tantɔ a cɛn bɛ yira cogo di a bɛ sanfɛta fara ɲɔgɔn kan k'o bila sanfɛ ka dugumataw fara ɲɔgɔn kan k'o bila duguma k'olu sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na k'o bila kɛrɛfɛ ni mɔgɔ min y'a bila ni mɔgɔ min y'a bila a bɛɛ bɛ bɛn an bila yɔrɔ ko to fana bila yɔrɔ ko to fana na misali la n'a ye ne jaabi n ka seti bila yan maintenant i bɛ yan i bɛ nin to yen hali ni sira camanba de bɛ yen i bɛ nin bɛɛ to yen i bɛ na jaabi la jaabi la i b'olu fara fara ɲɔgɔn kan n'o bɛnna min ma i b'o bila kɛrɛfɛ an ka taa ka 8 fara 2 kan 10 ka 10 fara 2 kan 12 ka 12 fara 4 kan donc a filɛ 8 k'o fara 2 kan k'o fara 2 kan k'o fara 4 kan o bɛ bɛn 10 ani 6 16 fana m'o kɛ 1 k'o fara 6 kan o bɛ bɛn 7 an ma sɛbɛn yan nɔ ni ko an y'an ka jate sɔrɔ donc ni yɛrɛ la ala sɔnna ka se misi ma i yɛrɛ bɛ ka sɔrɔ a ma se misi ma i yɛrɛ b'a dɔn k'i y'a sɔrɔ bon n'a sɔrɔ sisan ni 2 ma kɛ kelen ye tuma dɔw la ninnu tɛ kɛ kelen ye mais yan yɔrɔ bɛ kɛ kelen ye dɛ an ye minnu tiɲɛ yira voilà donc ni ninnu 2 ma kɛ kelen ye i bɛ segin a kan tuguni i b'a daminɛ i y'a ye a bɛ taa o faamuna donc o kɔrɔ an ka nin jaabi sɔrɔ ni misi ko nin ma sɔrɔ esi misi yɛrɛ ma fili donc an ka bila 8 200 ani 24 ni nin jaabi sɔrɔlen nin fana o bɛɛ y'o kɛcogo kelen n ko misali de bɛ hakilina faamuyali yira effectivement n'an tilala n bɛna yɛrɛma dɛmɛnani dɔ kɛ e yɛrɛ bɛna ye i n'a fɔ tulonkɛ o dilanna université de la scientifique baw fɛ k'a don ordinateur la sabula ordinateur n bɛ 7 fara 7 kan a bɛ bɛn 10 ni 4 ma n bɛ 4 sɛbɛn ka 1 minɛ ordinateur tun tɛ se k'o kɛ fɔlɔ ordinateur tun tɛ se k'o kɛ donc u ye jate sen dɔ sɔrɔ Éthiopie yan fan fɛ o jate sen n bɛna tila k'o kɛ ka yir'i la ja farafinna bɛ ko dɔn koyi e ma bébé production ye wallahi a ye kangalibaw kɛ fɛn kuraw ye k'o d'a ma baasi tɛ o ka ɲi kosɛbɛ jara de fana don a kunkolo ka ɲi baasi tɛ 9 5 50 ani 8 k'a sigiyɔrɔma 1 voilà 2 ni jana o tɛ an ka taa kɛcogo dɔrɔn durusili t'a la kalan tɛ durusili ni ale bɛ ninnu bɛɛ sigiyɔrɔma 1 sigiyɔrɔma 8 i n'a fɔ 8 sigiyɔrɔma 1 quoi o ye 8 ye 1 sigiyɔrɔma 5 o ye 5 ye 1 sigiyɔrɔma 5 o fana ye 5 ye 1 sigiyɔrɔma 9 o y'o 9 kelen nin banna an bɛ sira kelen bila 5 sigiyɔrɔma 8 o bɛ taa fɔ 40 40 n bɛ fu sɛbɛn n bɛ 4 minɛ 5 sigiyɔrɔma 5 25 n'i ye 25 fara 4 kan 29 an tɛ se jate la kosɛbɛ dɛ mɔgɔw ka jateminɛ kosɛbɛ 29 n bɛ 9 sɛbɛn n bɛ 20 minɛ o tɛ 5 sigiyɔrɔma 5 o ye 25 ye k'o fara nin kan 27 n bɛ 7 sɛbɛn n bɛ 2 minɛ 5 sigiyɔrɔma 9 o bɛ bɛn 45 45 k'o fara 2 kan 47 i bɛn donc a banna i b'o bɛɛ sɛbɛn siɲɛ kelen i b'o bɛɛ sɛbɛn sabula fɛn wɛrɛ tɛ yan an ye nin bɛɛ sɛbɛn sabula fɛn wɛrɛ tɛ yan ni fɛn wɛrɛ tun bɛ yan an tun bɛ 1 sɛbɛn ka nin minɛ ɔ filanan banna o tɛ an tɛ ka na sabanan na an bɛ an pan filanan fana kunna yan 3 sigiyɔrɔma 8 24 n bɛ 4 sɛbɛn ka 2 minɛ
saba sigiyɔrɔma duuru tan duuru k'o fara nin kan tan ni wolonwula n bɛ wolonwula sɛbɛn n bɛ kelen minɛ saba sigiyɔrɔma duuru tuguni tan duuru tan ni wɔɔrɔ n bɛ wɔɔrɔ sɛbɛn n bɛ kelen minɛ saba sigiyɔrɔma kɔnɔntɔn mugan ni wolonwula mugan ni seegin o tɛ an bɛ ka na nin na an bɛ nin pan nin fana kɔnɔ i y'a ye kɛcogo dɔrɔn fila sigiyɔrɔma seegin tan ni wɔɔrɔ n bɛ wɔɔrɔ sɛbɛn n bɛ kelen minɛ fila sigiyɔrɔma duuru tan ni kelen n bɛ kelen sɛbɛn n bɛ kelen minɛ fila sigiyɔrɔma duuru tan ni kelen n bɛ kelen sɛbɛn n bɛ kelen minɛ fila sigiyɔrɔma kɔnɔntɔn tan ni seegin tan ni kɔnɔntɔn an ko n'an y'a kɛ tan an b'u kafo ɲɔgɔn na sisan o tɛ seegin duuru fara fu kan duuru k'o fara fu kan k'o fara fu kan duuru duuru fara kɔnɔntɔn kan tan ni naani k'o fara naani kan tan ni seegin n bɛ seegin sɛbɛn n bɛ kelen minɛ kelen k'o fara kɔnɔntɔn kan tan ni wolonwula n'i y'o fara nin kan mugan ni naani n'i y'o fara nin kan bi saba ni tɛ bi saba ye mugan ni naani n'i y'o fara wɔɔrɔ kan tɛ bi saba n bɛ fu sɛbɛn n bɛ saba minɛ ka saba fara wolonwula kan o yɛrɛ ye tan ye fɔlɔ tan ni wɔɔrɔ tan ni wolonwula n bɛ wolonwula sɛbɛn n bɛ kelen minɛ ka kelen fara naani kan o ye duuru ye ka duuru fara seegin kan o ye tan ni saba ye tan ni saba fara kelen kan tan ni naani n bɛ naani sɛbɛn n bɛ kelen minɛ ka kelen fara fila kan o ye saba ye k'o fara kɔnɔntɔn kan o ye tan ni fila ye n bɛ tan ni fila sɛbɛn nin bɛ jate cogo di kelen fila saba a dɔ bɛ ɲɛfɛ kelen bɛ yen donc kelen bɛ ɲɛfɛ an bɛ tan ni fila n bɛ fila sɛbɛn n bɛ kelen minɛ n bɛ kelen fara kelen kan o ye fila a kun taara dɛ kelen fila saba o ye kɛmɛw bannen kɛmɛw ka so banna kelenw ka so biw ka so kɛmɛw ka so banna n'an donnen wagaw ka so kɔnɔ wagaw la o y'olu ka kelen ye nin y'olu ka biw ye parce que n'a bɛ taa fɔ nin ma ko 70,000 y'a ye donc nin ye u ka kɛmɛw ye o fana banna nin y'an donnen miliyɔn ka so kɔnɔ donc miliyɔn 22 2,470 ani 800 ani 58 wa yan'an ka sɛbɛn ta an bɛna lajɛ n'an y'a sɔrɔ bon n'aw bɛ prévu kɛ n'a ye min ja i bɛ kɔnɔntɔn fara a kan walima i bɛ kɔnɔntɔn kɛ fu ye n'a sera kɔnɔntɔn ma dɔrɔn i b'a kɛ fu ye ne kɔnɔntɔn ye fu awɔ n'i ye kɔnɔntɔn kɛ fu ye dɔrɔn o bɛɛ ye kelen cogo di a lajɛ kɔnɔntɔn sigiyɔrɔma kelen o bɛ bɛn kɔnɔntɔn ma an k'a tiɲɛ yira an ko kɔnɔntɔn an b'o kɛ fu ye kelen o filɛ fu sigiyɔrɔma kelen o ye fu ye kɔnɔntɔn n'an y'o kɛ fu ye o ye ni mɔgɔ min y'a kɛ fu ye ani mɔgɔ min y'a kɛ kɔnɔntɔn a bɛɛ ye kelen mais a ka kɛ fu ye o de ka ɲi o de bɛ jate nɔgɔya n'o faamuyara n'i ye fu ye an ka nin kɛ fu ye kɔnɔntɔn ye fu ye n'i ye tan ye tan ni seegin o bɛ bɛn kɔnɔntɔn fana ma o tɛ fu ye o bɛɛ y'o fu kelen ye an b'o bila yan dugumata in fila k'o fara saba kan duuru ka duuru fara duuru kan tan ka tan fara kelen kan tan ni kelen bɛ yɛlɛma ka kɛ fila ye n taara ekɔli la t'a la dɛ sɛnɛkɛla o nafɛn feerela o bɛɛ de ko don tan ni kelen o bɛ yɛlɛma ka kɛ fila ye an b'o fila sɛbɛn ka fu sigiyɔrɔma fila la o bɛ bɛn fu hɔrɔn n y'a fɔ ko ni maa min y'a sɛbɛn ni maa min y'a sɛbɛn a bɛɛ bɛn komi a mɛnna an ma sɛbɛn an bɛ nana ye fu o kɔrɔ ye nin jaabi fara ɲɔgɔn kan a kan ka kɛ joli sisan o fana ye fu ye o kan ka kɛ fu de n'a ma kɛ fu ye dɔrɔn o kɔrɔ ye an y'a jɛ an ka taa ka fila fara fila kan naani fara naani kan seegin ka seegin fara wolonwula ka tan duuru ka tan duuru k'o fara seegin kan a bɛ 27 27 n'i ye duuru fara o kan 28 28 an bɛ seegin fara o kan a bɛ taa fo 36 ani wɔɔrɔ 36 an b'o fila fana fara ɲɔgɔn kan o bɛn kɔnɔntɔn ma ko ye joli ye fu jate banna n'a sɔrɔla a sɔrɔla voilà nin ye o jaabi de ye yan nɔ bon mɔgɔw bɛ se ka a kɔrɔbɔ so kɔnɔ k'a lajɛ dɛ
bon ni multiplication de bɛ école la chinois denw b'a kɛ tan de Allemagne olu b'a kɛ tan an ko Algérie min y'a yira faransi la tile filanin na k'olu ka kan de y'u ka kan ye k'olu ye arabuw ye dɛ fo Macron jɔra ka kuma yɔrɔ min na o ye arabukan sɛbɛn ka anglais sɛbɛn duguma olu fana bɛ nin k'u ka arabukan na u ko n'u sara ɲɛfɛ k'u bɛna t'u ka kalan yɛlɛma anglais la walasa k'u fana ka ye diɲɛ kɔnɔ n bɛ Mali bali ka nin kɛ sisan ka kalan daminɛ an ka kan na taalen ɲɛfɛ an bɛ don anglais la i hakili dayɛlɛlen ne ye mathématique kalan anglais la n hakili dayɛlɛlen de mais ni tun m'a kalan ne kun denmisɛnnin ma i tun bɛna to ka n bɔgɔ de fo n ka durusi ni anglais dɔ hali an tɛ taa yɔrɔ jan 257 255 times 32 equals to 8,224 voilà parce que anglais b'a fɔ nin ma ko times français b'a fɔ ko fois an ko sigiyɔrɔ Mali kɛlɛ bɛ min a banna a kɔrɔ ka dɔ dɔrɔn ko a sigiyɔrɔmaw de ko don i n'a fɔ sigiyɔrɔma 1 fila 3 4 5 nin kɔrɔ de ko 50 sigiyɔrɔma 5 50 sigiyɔrɔma 5 kɔrɔ o ye o tɛ bon yɛrɛmadɛmɛlan dɔw bɛ yen b'o fitinin kɛ ka yir'i la i bɛna ye ko bébé production mɔgɔw ma se k'u ka fɛn k'u y'u ka fɛn in dilan k'u m'a ta u kunfɛ k'u bɔra maa minnu na finman minnu na ko faamuyali kun b'u la u tun bɛ ko dɔn k'u tun bɛ ko dɔn k'an b'u fo u ka produit la kosɛbɛ u ka kangalibaw n'u ka fɛnw u ka nɛgɛjuru siraw filɛ nin ye ni maa min b'a nɔfɛ salamu a bɛ sɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka 5 sigiyɔrɔma 2 an ko k'o ye joli yɛrɛ k'o tɛ 10 ye o 10 ye m'a sɔrɔ cogo nɔgɔmani f'i ye sisan a lajɛ dɛ i bɛ se ka nin yira bɛɛ la a lajɛ n tɛ 5 ye 1 fila 3 4 5 k'a sigiyɔrɔma 2 de la o tɛ 1 fila u bɛ ɲɔgɔn tigɛ yɔrɔ min na i b'o jate 1 fila 3 4 5 6 7 8 9 10 non ne yɛrɛ kun ma deli ka nin ye fɔlɔ an lajɛbagaw caman bɛna fɔ tiɲɛ yɛrɛ la bon u ye nin ɲɔgɔnna ninnu de labɛn sisan k'a kɛ jatesenw ye k'a di chinois denw ni coréen den ninnu i m'a ye n'i ye jate d'u ma dɔrɔn u b'u sigi ka to k'u tɛgɛ n'u kɛ tan u bɛ to k'u hakili jigin fɛn ninnu de la donc u b'a bɔ dɔrɔn u b'a kɔrɔ bɔ k'a d'i ma i y'a ye ten de don ko gɛlɛn tɛ o non tiɲɛ yɛrɛ la ni faamuyali ka nɔgɔ m'a ye a nɔgɔmanin dɔ fana bɛ yen tuguni ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka 10 sigiyɔrɔma 2 kɛ sisan bon 10 fu bɛ ci cogo di 10 lajɛ dɛ a filɛ bon fu ale nɔ ti bɔ kosɛbɛ a sigiyɔrɔma 2 tɛ yan voilà 1 fila ninnu ye fu ye donc 2 ani fu ale nɔ tɛ bɔ quoi parce que n'i ye nin nɔ bɔ sisan o y'a fana kɛlen kelen awɔ o bɛ kɛ kelen i y'a ye voilà mais n'a sɔrɔ o kelen de kun don sisan ni nin kun don 11 sigiyɔrɔma 3 11 sigiyɔrɔma 3 donc an tun bɛ na 1 ka 1 wɛrɛ kɛ yan 3 tɛ olu bɛ ta tan de 1 fila 3 1 fila 3 donc ça fait 33 donc siɲɛ wɛrɛ n'a nana an bɛna a jate belebelebaw ninnu taw bɛ kɛ cogo min na siɲɛ wɛrɛ an bɛna kɛ ko yira mɔgɔw la ok nin tun ye a jate sen fitinin ye o de la waatiw kɛra u tun b'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ yen ko n'u ye sow lajɛ dɔrɔn ko biriki hakɛ min bɛ bɛn yan ma k'u b'o dɔn kabako ko tɛ o jateli o kɔnɔna ninnu bonya misalila ni nin ye an nin kɛ kɛnɛ dɔ a lajɛ dɛ sigiyɔrɔmali yɛrɛ miirina nana min fɛ bon
b'a kilan tan fɔlɔ n'i bɛ fɛ ka nin karo hakɛya da dɔn multiplication kun de ye nin n'a taara université la a bɛ kɛ tan bon nin bɛ kalan physicien de kun n'i bɛ fɛ ka nin kɔnɔna bonya hakɛya da dɔn i bɛ nin karo hakɛya i b'o sigiyɔrɔma nin na nin k'o sigiyɔrɔma nin na an ka jate kelen fila saba saba de jɔlen don o saba kelen fila donc ka saba sigiyɔrɔma fila la ou bien joli ma wɔɔrɔ ma wɔɔrɔ kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ n b'a ci tuguni ka tila k'a ci tuguni kelen fila saba saba bɛ yan kelen fila saba naani naani bɛ yan an k'u sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na saba sigiyɔrɔma naani o bɛ bɛn tan ni fila ma kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula seegin kɔnɔntɔn tan tan ni kelen tan ni fila o tɛ fɛn ninnu ma kɛ gansan ni école nana ta dɛ ne ɲɛ b'a la an bɛna sɔn ka segin ninnu kan wa nin tɛ nin ye ten yan hali n'i seginna tuguni k'a ci fo k'a kɛ a tɛ ye ala ni ko san ko mɔgɔ ka nin karo da hakɛya fɔ a tigi bɛna ye kelen fila saba a ka ca ka tɛmɛ an ma s'o la an ka taa kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula seegin kɔnɔntɔn tan tan ni kelen tan ni fila tan ni saba kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula seegin kɔnɔntɔn tan tan ni kelen tan ni fila tan ni saba tan naani tan duuru tan wɔɔrɔ tan wolonwula tan ni seegin tan ani seegin donc an ka taa tan ni seegin ani tan ni saba kabako ko tɛ o o de la ko intelligence ne ko ne ma hakili ma o sɔn o ma kosɛbɛ an bɛna tan ni saba k'o sigiyɔrɔma tan ni seegin o bɛ bɛn ɔ ni mɔgɔ min fana y'a kɛ tan ni seegin k'o sigiyɔrɔma tan ni saba o bɛ bɛn a bɛɛ kelen seegin sigiyɔrɔma saba mugan ni naani n bɛ naani sɛbɛ n bɛ fila minɛ seegin kelen seegin k'o fara nin kan tan komi foyi tɛ yen n bɛ tan sɛbɛ o tɛ nin banna n bɛ pan fɔlɔ kunna fɔlɔ banna n bɛ pan fɔlɔ kunna n bɛna filanan na donc n bɛna filanan dugu ma saba kelen naani saba fila o kɔrɔ ye nin karo in bɛɛ bɛ bɛn kɛmɛ fila ani bi saba ani naani yala tiɲɛ don wa an bɛ kelen fara kelen kan o ye naani nin ni ye kɔnɔntɔn ye fu ni naani o bɛ bɛn fu an m'an pan yan kunna k'an pan yan kunna ka nin fara nin kan duuru ka duuru fara naani kan kɔnɔntɔn ye o fu ye non a banna o faamuna i bɛ se ka karo da dɔn i bɛ se ka donc nin bɛɛ an filɛ nin ka karoden kɛmɛ fila ni bi naani voilà bon n'i y'i jɔ mɔgɔ min ka pavé kan sisan k'a ka so dakɛɲɛnen don kosɛbɛ i bɛ nin karo hakɛya jate ka nin hakɛya jate k'u sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na dɔrɔn i bɛ karo in ɲɛfiyɛ bɛɛ dɔn maintenant n'i y'o de sigiyɔrɔma sisan a jɔkun na o y'a kɛlen a lamini bonya ye a bɛ fɔ o de ma ko volume an bɛna don o la périmètre kɔrɔ ye jumɛn ye demi périmètre ye jumɛn ye an bɛna don o la maintenant table de multiplication na a tɔ tora yɔrɔ fila dɔrɔn an b'o kɛ an bɛ sɔrɔ ka ko kun cɛ a yɔrɔ fɔlɔ ye jumɛn ye or an ye kafoli ni dɔbɔli kɛ an ye ni gɔri b'a la an y'o kɛ ni gɔri bɛ ninnu na a bɛ kɛ cogo di ani n'a fu ka ca an b'a sigiyɔrɔmali kɛ cogo di n'a fu ka ca o fana ka nɔgɔn ka tɛmɛ an b'a ɲini mɔgɔw fɛ ni minnu kun jɔrɔ kun ye u denw ka kalanko ye an ka langue la a filɛ nin an b'a yira nin y'a balen min kɔni nin ye dɔɔnin bɔlen jɔrɔ la an bɛna ni école taara sisan n'an nana don oni ninnu na mɔgɔ caman bɛna bɔ fɛn caman kalama donc mɔgɔw k'u hakili latigɛ ko
an ta in tɛna dan i n'a fɔ ka bɔ première année la ka taa 6e na dɛ n y'a fɛ n ka bɛna kɛ de fo ne yɛrɛ danna yɔrɔ min na o y'an ka taa yen dɛ o dun ye fo masterw ni ni gɔri b'a la sisan a bɛ hakɛ to han ala ka barika don fɛ production na ni gɔri b'a la a bɛ taa cogo di misalila 2 ani buruburu 5 an bɛ n'o sigiyɔrɔma an bɛ nɔgɔmaninw ta quoi 1 buruburu 3 bɛ joli ma n'a bɛ tan ani n'a bɛ tan tɔ misalila a bɛ dɔ la a tɛ dɔ la voilà nin na a b'a fan 2 bɛɛ la nin na a bɛ fan 1 na n'a bɛ tan nin ka nɔgɔn an bɛ sigiyɔrɔmali kɛ olu ta ko gɔriw ka jigin ɲɔgɔn gɔriw ka ɲɔgɔn suit o tɛ olu ta la dɔbɔli ni kafoli la gɔriw buruburu bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ ka jigin mais ninnu na buruburu tɛ tugu ɲɔgɔn kɔ i bɛ nin jate kɛ fɔlɔ de ka ban ka sɔrɔ ka jigin ni buruburu ye a bɛ kɛ cogo di 7 sigiyɔrɔma 5 15 mais 5 sɛbɛ 1 minɛ 7 sigiyɔrɔma 2 6 7 tɛ an bɔra fɔlɔ la min pansera 1 kunna 1 sigiyɔrɔma 5 o ye 5 ye 1 sigiyɔrɔma 5 quoi c'est comme 1 k'o fara 1 k'o fara 1 k'o voilà o ye 5 ye 1 sigiyɔrɔma 2 ye o 2 ye yarɔ an ma gɔri bila an bɛ jate kɛ fɔlɔ ka ban an bɛ kafoli de bila o tɛ 5 nin ye 12 2 1 o 3 jate banna an b'a lajɛ fɔlɔ n'an y'a sɔrɔ an tɛ gɔri fana jate tuguni dɛ 7 4 ni nin ye 28 28 o bɛn 10 de ma 10 bɛ bɛn 1 ma an b'o bila yan nɔ 7 fara 2 kan 5 ni 5 o ye 10 ye 10 bɛ bɛn 1 ma m'a fɔ n k'i yɛrɛ bɛna mati dɔn kosɛbɛ hɔrɔn nin ɲɛnabɔra an b'a lajɛ de sisan jateden hakɛya minnu bɛ gɔri kɔfɛ an b'o de jate 1 fila 1 fila n'a sɔrɔ a tun bɛ tan a bɛ kɛ 1 fila 3 n'a sɔrɔ a tun bɛ tan 1 fila 3 4 nka komi a bɛ tan 1 fila donc ale la i bɛ minnu bɛ kɔfɛ i b'o de compter quoi 1 fila a bɛna faamuya cogo di n'a sɔrɔ sisan ni mansin tun bɛ yen jatekɛla jama k'a kɛ to mɔgɔw k'a dɔn k'a bɛ don mansin kɔnɔ cogo min na n b'a kɛ k'a yira 2 donc y'a ye 2 ani buruburu 5 k'o sigiyɔrɔma 1 buruburu 3 a jaabi bɛna joli ma 3 ani buruburu 25 i y'a ye bon a bɛ mansin kɔnɔ tan ka ban den kun sɔgɔkun nin na gɔngɔli la a bɛ yen kama mansin dilanna n'a ye donc an kan dɔrɔn k'an jija dɔrɔn ka fɛɛrɛw de ɲini ni bɛnkan bɛ mansin kɔnɔ hakili y'a faamuya cogo di o de ni faamuya cogo i m'a ye mansin tɛ nin yɔrɔ ninnu yira a t'o yɔrɔ yira bon ordinateur kɔnɔ a bɛ kɛ cogo min na hali an bɛ se k'o kɛcogo kɛ siɲɛ wɛrɛ an bɛna yira voilà donc nin bɛ bɛn 7 buruburu 25 a jaabi bɛ kɛ ten de nin fana an bɛna 125 k'o sigiyɔrɔma 1 buruburu 2 o tɛ 1 buruburu 2 walima 1 gɔri 2 n'an b'a kɛ i n'a fɔ gɔri tɛ yen n'o ye k'a négliger 2 sigiyɔrɔma 5 10 n bɛ fu sɛbɛ 1 2 2 4 5 an bɛ taa joona 2 1 2 n bɛ n pan kelen fɔlɔ banna n bɛ n pan sira kelen kunna 5 2 1 fu 5 1 buruburu kɔfɛ 1 dɔrɔn de bɛ yan 1 de fana bɛ yan 1 a filɛ o bannen nin jaabi kɔrɔ de ye k'ale ni maa min ma nin fu yɛrɛ sɛbɛ sa ni maa min y'a sɛbɛ tan o ka ɲi
ni maa min y'a sɛbɛn tan fana o bɛɛ ye kelen ye nka ni ne sɛbɛncogo b'a yira k'a faamuna kosɛbɛ ɔ an ka kɔrɔ lajɛ n'an y'a sɔrɔ saba duuru o ye 8 ye saba o filɛ nin yan nɔ 24 o ye 6 ye to 6 ye kelen k'o fara nin kan o fana 6 ye kelen donc o fana sɔrɔ la voilà donc ni tun ye ni buruburu b'a la hali n'a sɔrɔ a ka ca a bɛ a kɛ i n'a fɔ buruburu tɛ yen ka sigiyɔrɔmali kɛ ka na o kɔfɛ a b'a lajɛ jateden hakɛya minnu bɛ buruburu kɔfɛ a b'o de jate aw ka jaabi la a tɛ jate ɲɛna dɛ a bɛ jate a ka jaabi ni jɛ de la o faamuna n'o faamuyana bon jateden suguya minnu bɛ n'u bɛ tan misalila ka hakɛya dɔ sɛbɛn ka fu caman bila a kɔfɛ k'o sigiyɔrɔma hakɛya wɛrɛ la n'o ye b ye ni fu b'o kɔfɛ o bɛ bɛn joli ma a b'a lajɛ hakɛ minnu tɛ fu ye a b'olu sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na fu hakɛ min bɛ kɔfɛ a b'o bɛɛ jate k'o bɛɛ gulon a la misalila a bɛ b ni a b'o de sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na fɔlɔ olu tɛ fu ye o donc a bɛ kɛ a k'o sigiyɔrɔma b la kelen fila saba naani a tɔ bɛ yen donc kelen fila saba naani an bɛna taga sisan an b'o misali de tan an bɛn'o sigiyɔrɔma 10 k'a lajɛ 200 an bɛn'o sigiyɔrɔma 40 k'a lajɛ a bɛ taa cogo di an bɛna jate sen 2 bɛɛ kɛ i yɛrɛ bɛna lajɛ ni min ka teli 1000 an bɛn'o sigiyɔrɔma 5000 la i bɛna ye sisan an ka taa ayiwa nin tɛna kɛ jaraw tunutɔla y'a kɔnɔ ayi non n'o tɛ an tɛ tunu dɛ non jaraw kunkolo ka ɲi o baasi tɛ n tɛ k'a f'i ye n ko kunkolo ɲuman ko tɛ n ko i k'a kɛcogo dɔn dɔrɔn o de ko don donc ni école taara video n'a bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a tɛ tunu quoi non a tɛ tunu voilà DMS TV ka walanwolo ko in a bɛna fɔ an fisaya kosɛbɛ dɛ non fisayara ɔ n bɛ nin ta mɔgɔw k'a lajɛ a bɛ taa cogo min na n bɛ nin ta fɔlɔ dɛ ala jɛrɛ kɛcogo kɔrɔ min bɛ an ka kɛ n'o ye nin ne ta kɛcogo ye fu k'o sigiyɔrɔma fu ni fu ni fila fu kelen banna n bɛ pan nin kunna fu 8 tɛ fu 8 tɛ donc 200 k'o sigiyɔrɔma 40 o bɛ bɛn 8 de ma an y'a sɔrɔ kɔni 2 bɛ sanfɛ 4 bɛ duguma 8 bɛ yan fɛ 8 bɛ yan fɛ o kɔrɔ o sɔrɔla bon nin ka ɲi ɔ n'a fɔra sisan ko an ka nin fana kɛ ten cogo la o ye tiɲɛ ye ka tila ka nin fana kɛ ten cogo la an k'a kɛ ten fana a kuma bɛ caya dɛ a ka ca ɔ an bɛ taa cogo di bon mɔgɔ min ko tan an ka nin bɛnkan in labaara k'a lajɛ bɛnkan in ko cogo di ko n'a bɛ tan tɔ jateden dɔ bɛ ka fu kɛ k'o sigiyɔrɔma jateden dɔ la ka fu kɛ k'an bɛ jatedenw yɛrɛ de sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na dɔrɔn fu hakɛya min bɛ yen an b'o jate k'o bila kɔfɛ yan'an tun ka nin bɛɛ kɛ ne bɛ sina dɔrɔn b'a kɛ ka nin sigiyɔrɔma 40 na o bɛ bɛn 2 sigiyɔrɔma 4 8 fu joli bɛ yen 1 fila 3 1 fila 3 jaabi banna ekɔliden min y'a kɛ tan ni min y'a kɛ tan jɔn ka teli min bɛ sanfɛ o ka teli ka teli o bɛ cogo min na donc ni yan don sisan n bɛ na dɔrɔn an ka yira mɔgɔw k'a faamu an ye nin an b'o de sigiyɔrɔma nin na a bɛ 8 t'o ye a bɛ fu kɔnte 1 fila 3 donc 1 fila 3 ɔ ni yan don o ka nɔgɔn ka tɛmɛ 1 ani 5 o ye 5 ye an bɛ fu kɔnte 1 fila 3 4 5 6 1 fila 3 4 5 6 ɔ ni yan fana don bon yan ne a y'a to n bɛ dɔ fara nin kan n'a bɛ tan aw bɛ nin sigiyɔrɔma nin na ka nin fana sigiyɔrɔma nin na 4 k'o sigiyɔrɔma 1 o ye 4 ye
naani k'o sigiyɔrɔma 9 o bɛ taa fo 36 yarɔ jateden wɛrɛ tɛ yen fɛn wɛrɛ tɛ kɔfɛ an b'a dafalen sɛbɛn an bɛ fu de compter sisan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 13 bon i b'a dɔn nin kɔni nin ye yɔrɔ caman dun bon an bɛna taa se multiplication yɔrɔ dɔ ma o tɛ kɛ bi nin kelen o kelen bɛ jate ko 10 n'i ye 10 n'i y'o sigiyɔrɔma 10 na o bɛn 10 siɲɛ 2 ma misali la filɛ 10 k'o sigiyɔrɔma 10 o bɛn 10 siɲɛ 2 ma ɲɛ b'a dɔn o y'an dolo puissance la donc 1 2 3 k'o sigiyɔrɔma 10 nin ye 10 siɲɛ 3 ye donc o bɛ kɛ 10 siɲɛ 3 k'o sigiyɔrɔma 10 siɲɛ 1 o bɛ bɛn 10 siɲɛ 4 n'o ye voilà donc an bɛ don o kɔrɔ ye nin bɛ na 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 donc 0 kelen o kelen bɛ bɛn 10 de ma donc 10 o ye siɲɛ 13 de bɛ donc nin kɔrɔ de bɛ bɛn nin ma nin kɔrɔ de ye mɔgɔ min y'a sɛbɛn tan ni mɔgɔ min y'a sɛbɛn tan jɔn ka sɛbɛnni sen ka teli min bɛ duguma voilà donc ni ka 10 sigiyɔrɔma 10 na an bɛ taa an bɛ 1 sigiyɔrɔma 1 na o bɛ bɛn 1 ma 1 fila an bɛ fu 2 sɛbɛn donc 10 siɲɛ 10 o bɛ 10 sigiyɔrɔma 10 bɛ bɛn 100 de ma 10 den 10 o bɛ bɛn 100 de ma i y'a ye ɔ bon ekɔliden kana dɔrɔn a bɛ lajɛ na ka na Jara e ko k'e bɛ fɛn de fɛ jisuma tantanta de fɛ jisuma tantanta den tɛ joli karisa hakɛ to dɛ jisuma tantanta a ta dɔrɔn 10 ka sigiyɔrɔma 10 donc 1 donc 100 a banna i y'a ye donc nin kɔrɔ ye sisan 55 den 1000 bɛ joli ma sisan 55 den 1000 filɛ 50 1000 donc a bɛ bɛn 50 50 50 ye k'a sɔrɔ an ma gérer ça fois ça tant nin sigiyɔrɔma nin na an bɛ o t'a la i dan ye dɔrɔn i bɛ ninnu dɔrɔn fɛn ɲɔgɔn na ka fu bila kɔfɛ nin ye sigiyɔrɔmali nin kɔni nin ye caman ɲɛfɔlen a la bon hali n'u y'a jamujanw di a bɛɛ ye kelen misali la a ka sigiyɔrɔma B la ka sigiyɔrɔma C la o fana kɔrɔ ye bon ka C sigiyɔrɔma B la ka C sigiyɔrɔma A la kɛlɛ t'o la i n'a fɔ 2 sigiyɔrɔma 3 sigiyɔrɔma 4 o fana kɔrɔ de ko 4 sigiyɔrɔma 3 sigiyɔrɔma 2 bɛɛ ye jaabi kelen nin bɛ bɛn 6 ma 6 sigiyɔrɔma 4 o bɛ bɛn 24 ma nin bɛ bɛn 12 ma 12 sigiyɔrɔma 2 24 bɛ bɛn 24 ma i y'a ye gɛlɛya tɛ yen donc yɔrɔnin dɔ bɛ n'an ko k'an b'o fara a kan a b'an yamaruya ka taa n'an ye fo kilasi 8 na an b'o ɲɛfɔ dɔrɔn o bɛ kɛ bitakuncɛlen o bɛ cogo di an ye min fɔ fɔlɔ a k'o sigiyɔrɔma B la an ko k'o kɔrɔ fana ye k'o ka B sigiyɔrɔma A la an b'o misali dɔ bila duguma 2 sigiyɔrɔma 3 o bɛ bɛn 3 sigiyɔrɔma o bɛ bɛn 6 ma a k'o sigiyɔrɔma B la k'o sigiyɔrɔma C la an ko k'o bɛ bɛn C k'o sigiyɔrɔma B la k'o sigiyɔrɔma A la o fana kɔrɔ ye C ka sigiyɔrɔma A la ka sigiyɔrɔma B la bɛ bɛn a bɛ i n'a fɔ 5 A ni B ni C tɛ kelen donc o de la an bɛ misali min ta an t'o fana ye kelen 5 sigiyɔrɔma 2 sigiyɔrɔma 10 o bɛ bɛn 5 sigiyɔrɔma 2 o ye 10 ye ka 10 sigiyɔrɔma 10 o bɛ bɛn 100 ma o tɛ an ka na ni nin ka ye donc 100 k'o sigiyɔrɔma 5 k'o sigiyɔrɔma 2 o bɛ bɛn 100 donc 10 k'o sigiyɔrɔma 5 o ye 50 ye 50 sigiyɔrɔma 2 o 100 an bɛ 2 bila o fana bɛ bɛn bon nin bɛɛ ye wɛrɛ kelen 2 sigiyɔrɔma 5 voilà donc a bɛ bɛn o 100 ma donc nin ye nin bɛnkan nin y'o misali ye nin bɛnkan nin y'o misali ye 1 fila sabanan ko cogo di jateden o jateden bɛ yen n'i y'a sigiyɔrɔma 1 na o bɛ bɛn o jateden yɛrɛ ma
A k'o sigiyɔrɔma kelen o bɛ bɛn A o kuma kɔrɔ de ko duuru k'o sigiyɔrɔma kelen ko bɛ bɛn duuru ma o kuma fana kɔrɔ de ko saba k'o bɛ bɛn saba sigiyɔrɔma kelen o tɛ tiɲɛ yan o bɛnkan dɔ fana ko jateden o jateden n'i y'a sigiyɔrɔma fu la a bɛ bɛn fu ma o kɔrɔ de ko 10 k'o sigiyɔrɔma fu o bɛ bɛn fu 20 k'o sigiyɔrɔma fu o bɛ bɛn fu donc n'o kuma ye tiɲɛ k'o faamuyara kosɛbɛ depuis walanda daminɛ an ko ka saba k'o fara saba kan an bɛna lajɛ o bɛn joli ma an ko jateden kelen o kelen ni a bɛ bɛn a yɛrɛ sigiyɔrɔmalen ma kelen na donc nin kɔrɔ de ye ko saba sigiyɔrɔma kelen k'o fara saba sigiyɔrɔma kelen k'o fara saba sigiyɔrɔma kelen kan donc saba b'a bɛɛ la saba ye foroba de donc an bɛ saba bila kɛrɛfɛ o kɔrɔ de ko saba an b'o dan bɔ kelen k'o fara kelen k'o fara kelen an ye saba ta yan quoi k'a ta yan donc a tɔ bɛ to kelen n'i ye kelen fara kelen kan k'o fara kelen kan o bɛn saba ma donc nin kuma se ma yira k'a fɔ ko nin kɔrɔ de ko saba fara saba sigiyɔrɔma saba o bɛ bɛn kɔnɔntɔn ma multiplication kɔrɔ de ye nin i y'a ye bon taamasiyɛn minnu fana bɛ sigiyɔrɔmali kofɔ nin b'a la ani n'i ye jateden sɛbɛnlen ka tɛgɛ bila u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye parenthèse ye n'i ye mɛtiriw bɛɛ b'a dɔn parenthèse la anglais ko parenthesis voilà walima sɔgɔlan ani dɔw b'a fɔ ko bracket donc n'i ye parce que nin bɛ da sɔgɔ nin ɲɛ ka yira minnu bɛ nin kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ta de fana ye nin o kɔrɔ ye nin ye nin ta ye nin ye nin ta ye nin ye nin ta ye nin kuma kɔrɔ b'o de yira donc nin ye sigiyɔrɔmali ye nin fana bɛ sigiyɔrɔmali ko fɔ a faamu n'a ye tɔnmu ye yɔrɔ min na fana o bɛ sigiyɔrɔmali ko fɔ misali la n'i ko ko x ka tɔnmu bila nin kɔrɔ de ko ka x sigiyɔrɔma y la nin fana kɔrɔ de ye nin donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ sigiyɔrɔmali ko fɔ nka nin bɛ labaara yɔrɔ min na o tɛ kelen ani ni foyi tɛ yen nɔ gansan i n'a fɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni kelen o kelen ye tan ye donc foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ fana bɛ sigiyɔrɔmali de kofɔ donc ni taamasiyɛn naani de bɛ sigiyɔrɔmali kofɔ donc bi walanda janyana dɔɔni ala an bɛ se ka bi ta bila yan ok donc k'a fɔ DMS-TV filɛbagaw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw sɔgɔlen b'a ka walanda min na bi n'o DMS-TV school ye n'an b'a fɔ DMS-TV ka walanbulon pour que an bɛ se k'an ka bamanankan n'o bamanankan ka se k'an ka matière kalan na n'an b'a fɔ école la pour que denmisɛnninw caman bɛ yan k'a daminɛ dugumana na ka se sanfɛ olu bɛ se ka faamuya cogoya min na bamanankan na ani Aziz ka émission sigikun de ye dɔgɔkun ka na pour que an bɛ kuma fɛn dɔ kan bi an kumana walanda min kan o ye sigiyɔrɔmali n'a bɛ fɔ tubabukan na multiplication donc Aziz émission kɔni sera kuncɛyɔrɔ la ni folikan dɔ b'i bolo sɔnni an ka datugu an b'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo folisenna min bonyalen don k'u bɛ se ka ja ninnu sɔrɔ k'a yira u denw na u yɛrɛ bɛ se k'u ka jatew kɛ n'a ye bitikibaw kɔnɔna na voilà n ka bazin mètre kelen 100 ye bazin mètre 10 de taara donc 100 sigiyɔrɔma 10 ɲɛ b'a la donc a ka teli min fana diyara n ye kosɛbɛ bebe production ka minɛnw ye a ye n bonya a ye n ka émission kanu a diyara n ye kosɛbɛ kala ka u ka minɛnw lataa ɲɛ ami ko n y'a ka kunnafoniw sɔrɔ a diyara n ye kosɛbɛ n ka bonya b'a yɔrɔ merci beaucoup donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka bebe production fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na donc fɛn min don a y'a ye an bɛ ka émission kɛ an yɛrɛ ka kan na an yɛrɛ ko ten an ka kanw yɛrɛ fɔlɔ sɔnni an ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ale fana y'a kanu k'a ko o fɛn sugu la an ka foli bɛ aw yɛrɛ a ka cɛsiri baara in na donc k'a fɔ a ɲɛna ko baara in fana bɛɛ lajɛlen kun kɔlɔsilen don an ka ɲɛmaaba fɛ n'o Dirisa Jalo ka wagati suma ka d'a ma Lazini Sisoko ka baara in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ale ye Saka Tarawele ne b'a fɔ ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ DMS-TV school la ou bien DMS-TV ka walanbulon la DMS-TV sanfɛ dɔgɔkun